bi ni ay ana ka bako keneka kibara mamlu ka do program bi ori ka fo dixième arrondissement mo no ori anga finitigi doy ko ulu bulu da dem sen do ka mi fi bita santa ani kele hon bonyo ko konna aywa kibara musala mo kunya la wula ida na ka fo ko arabado avril kalo kile muga aleni wolonwula kɔnɔna la ko falajɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye kin ye ne ale yɛrɛ bɛ Bamakɔ ko denmisɛnnin jɛkulu dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu bolo kari funɛkɛnin dɔ kan ka taa n'a ye ni finitigi ninnu dagayɔrɔ la ayiwa a yɛrɛla k'a fɔ ko ni funɛkɛnin min bɛ yen nɔ n'ale minɛra denmisɛnnin gurupu dɔw bolo ko ale yɛrɛ si bɛ taa san 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ wa ka a tɔgɔ ye Nuhu Kulubali ayiwa ko ale yɛrɛ ma minɛ dɔwɛrɛ la o de ka fɔ ko nin don kofɔla in su ko minuit wagati su kɔrɔbayalen ko ni denmisɛnnin ninnu taara sɔrɔ marifa de kɔni bɛ Nuhu bolo ale n'a atiɲɔgɔn 2 ayiwa o tɛ maa 3 ye wa o maa 3 ninnu na a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 2 kɔni bolila nka min ye Nuhu Kulubali ye ko ale de minɛla ale minɛlen kɔni u y'ale cɛ ka taa n'a ye finitigiw kɔnɔna ayiwa sɛgɛsɛgɛli caman kɔni denbula ni ma kofɔla in na a y'a yira k'a fɔ ko awɔ ko ale kelen tɛ ko ale ni maa wɛrɛ de tun don ko olu bɛ bɔ Senu de wa ko u bɛɛ lajɛlen b'u somɔgɔw de fɛ yen nɔ wa ko olu kɔni tun nana ko ka maaw kɔni bolofɛnw suɲɛ walasa u bɛ se ka seli musakaw kɔni sɔrɔ cogoya min na ayiwa o de hukumu na ninnu kɔni ye nin baara ninnu kɛ wa Nuhu Kulubali ale an bɛ wagati min na ko bi ale yɛrɛ kɔni bɛ finitigiw bolo ayiwa hakilina jiginna a yɛrɛ k'a fɔ Nuhu Kulubali ko ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin min bɛ yen nɔ ni mankutu ɲuman kɔni t'a la sigida la ka sabu kɛ a ka ni waleya cɛjugu ninnu ye ko tuma caman a bɛ boli ka bɔ a fa ka du kɔnɔ ko ka kalo caman k'a kun fɛ ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ale kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa min yɛrɛ ye a tɔw ye ko olu kɔni bɛ ka ɲini ayiwa ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata